partenaire ni sponsor, on l'a fait à nous deux, tout seul, en fond propre. Est-ce que vous voyez? Donc on compte sur vous pour essayer de rejoindre le mouvement et d'agrandir le mouvement. Donc on remercie le professeur pour cette brillante intervention. Donc je vais laisser la parole à mon camarade qui va intervenir. sira mun na ni an tɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ i n'a fɔ bi an ye kɔlɔlɔ caman minnu fana ye université kɔnɔna la bon bi bɛɛ b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la jamana o jamana bɛ yen pour que a jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la ko kalan o ka se ka bila ba la ka se ka jeunes former entrepreneuriat la bon bi i bɛ kalan yɛrɛ kɛ i bɛ taa université la i bɛ tila i bɛ n'i sigi i b'a fɔ baara tɛ yen mais tagacogo de kan ka yira mɔgɔw la i n'a fɔ professeur y'a fɔ cogoya min na suwala ko tɛ o ala ye mɔgɔ mɔgɔ da a y'i dɔnni dɔ da. Mais ni ma mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'i cadrer k'i bila sira kan sira min bɛ se ka taa wolo fɛɛrɛw la i ka miiri fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min bɛ na n'i yɛrɛ ka lafiya ye donc bi an y'a wele formation in na aw nana a diyara n ye an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye komi an ye t-shirt di mɔgɔ damadɔw ma IPC de b'a kan Union Patriotique pour le Changement donc o tɛ dɔwɛrɛ ye hali an kuntigi Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a bɛ na ni diinɛ ye tuma min na a wagati a y'a ɲɛfɔ a ma faamuya fɛ u y'a bon ka dɔgɔ ni fɛn caman fara a kun mais o ma saraya hakilina ma la parce que a b'a dɔn ale bɛ tiɲɛ kan o wagati dɔrɔn diɲɛ bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'i bɛ nkalon ma mais i bɛ sira min kan o kana to i ko o bila i bɛ sira min kan o kan k'a to e ka o hakilina ka se ka o développer donc an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka maliyɛn den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que Mali yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ an fɛ yan olu gɛlɛya minnu bɛ se ka ban cogoya min na donc o bɛ se ka kɛ pour que e ka mɔgɔ i ka se k'a mara n'i y'a bɛn ka bila i tɛ se k'a mara dɛ donc an kɔni ni bɛɛ bɛ jɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i ye maliyɛn ye an ni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an ni mɔgɔ fana tɛ jɛ mɔgɔ min bɛ yen k'i bɛ Mali contour la mɔgɔ min ka hakilina de ye ka maliyɛn denw ka u jeli min ka Mali bila retard la donc nous aussi on est contre ces personnes là sinon i bɛ politique la o i tɛ parti la o an mago tɛ misi la an bɛɛ ye maliyɛn de donc k'a fɔ fana ko e ni mɔgɔ dɔ bɛ yen ko aw hakilinaw tɛ kelen ye c'est-à-dire que dɔ bɛ dɔ inscrit ka bɔ fasodenya la ne kɔni bolo il est temps an ka olu dabila donc nin jeunesse min filɛ nin ye yan ni an sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Kati yɛrɛ kɔnɔna la nɔ parce que an ye formation daminɛ Kati yan Doro mara la jamana caman mɔgɔw bɛ y'an wele komi professeur yɛrɛ tɛ na mɛ mais j'espère que n'a nana siɲɛ wɛrɛ an bɛna yɔrɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ et ensuite an kan ka taa région caman fɛnɛ la donc aw nana an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa jamana ɲɛ ala ka ɲɛmɔgɔ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Pas de bien que donc on va faire la photo. oui. Vous êtes Yacoub le Ok, donc notre camarade Jadité Yacoub va intervenir par rapport à l'IPC. Merci. Balimaw aw bɛɛ ni tile ne tɔgɔ Yakuba Anjamu Jate ne fana ye activiste ye n welela ka na nin kɛnɛ in kan an balimakɛ ni an jɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Amadu Cɛba Tarawele vraiment an b'a fo a ye initiative minnu ta IPC initiative minnu ta an b'o aw bɛɛ lajɛlen fo an sera nin kɛnɛ in kan parce que an y'a fɔ n ko fɛn fɛn bɛ jeunesse concerné a bɛ se ka kɛ hakilina dɔw la an tɛ ɲɔgɔn ye mais jamana ko kan a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn fɔ parce que Mali ye an bɛɛ lajɛlen ta ye Mali ye an bɛɛ jɛ ye professeur ka kuma na a ka intervention na a ko ko nous sommes la seule génération qui n'a pas d'avenir ko an ka tubabukan na k'an ye génération ye avenir tɛ génération mun na n bɛ nin kuma in sɔnji la ka taa mun kan an ye génération ye génération mun bɛ nkalontigɛla nanbaratɔ
Mamou be Mau qui carnona Kalonga, en nous l'état pour que Yangamai. Moi je préfère aujourd'hui que en ata monument de l'indépendance là, en ata tout d'Afrique là, le monument de Katia, en ata joint ka photo ta, ka kuma faso kan, ni ka ngalum tie, ka nenike, ka fanen ni banenu ke la ka ta ngere so, touré ferou là, ka ta ngere so, oni siège là, ka ta photo ta, ka dira ko ne sela ye kene tra. Donc kuma la sunyana, jamana bi jo cheni kan, jamana shite na jora kalon kan, anga sabali jamana yi an ka jɔ an ka kuma fɔ tiɲɛ kumaw an ka kuma fɔ dilanni kumaw an ka ɲɔgɔn nɛni dabila an ka ɲɔgɔn dɔgɔyali dabila professeur ye kuma mun fɔ maa mun nana a lamɛn a ma se a ka nkalon tigɛ ka da maa kan a ma se a ka maa fani a ma se a ka nkalon tigɛ maa kan ko k'a ye jɛnɛya kɛ ou bien a ye fɛn wɛrɛ kɛ pour que aw k'a lamɛn pour que a kana misali kɔnɔ an b'o de ɲini jeunes fɛ. An ka ɲɔgɔn wele ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana bɛ jɔ jamana bɛ dilan ni hakilina mun ye an ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn dɛmɛ o siraw kan o ka fisa ni an ka na ni hakilina ye mun bɛ na ni farani ye mun bɛ na ni jamana tiɲɛni ye donc vraiment an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo n'an donna mun sera o ka yafa an ma hakɛ to b'u kan. Nous allons inviter Bala, c'est un ami, une vidéo que j'ai activiste, on a donné mon ordre du suis là où on a ce Facebook. Mon chambre pour mon Facebook en Kokabal. Donc, à qui 24 minutes, à y puisser Kokuma Fonina, n'est la nature là, mais je me suis dit, étant donné que j'ai un secours de l'eau, mais il fallait qu'il me fasse un pierre causale. Donc, comme il y a un peu de temps, il y a tout de suite. Jamana ko de do mo bolo kilen se ka beleta donc fam be kan bolo di ñoma c'est vrai que diplôme dira ma professeur nana formation kera formation ñana ba ben diplôme tara o ba daga ba fi to ñona la jeunesse éducative ni diplôme sur la drogue a fuko bara bana bara madan yakube mu fo 6 ans professeur mu fo 6 ans ka fo avenir ba on de là mais anti ka profiter là parce que n'a un peu mon sort à Bandro, ou un embrun mon faudra que les bannis. Donc, c'est la madame Nepro, donc un peu mon on a un abi, puis c'est diplôme ni ton d'Alma. Au bel expérience sera là, ni à la sera qu'à acquis du moment, qu'à garder le moment, voici à que ça d'entreprise plus tard. En assurant, oui, qu'à Béamina Konoya, à la Mali Basili. Voyez mon fort, Mali Siki, on y barra. Donc, ni qu'à Timo sera au moment, un diplôme sera très bien. Ay forme kawi akila ko sura la ay aterkere mu ko sisan wuri a fon be mise wuri de waru gala wura ko ko so de nyuma kama ni mouvement mu fene be kati kan ou ben mouvement be mali kan ou bon ko kan na so na mo ko la na so na fene se ka de tu na awa de mo tu la donc juste ni ka de mo ko so na pour ko da nem mo kile se ga ko ke pour se de ra ti bla kana biti kumba bu yoro yoro la mais banna ke a wele donc aya do ka pour kan c'est important a faire woro de bois quand il y a une région qu'on a donc là, on a pour vous dire c'est un truc qui est vraiment important. J'espère qu'au bel comme il sera là. On va voir le monde en particulier à la pas voilà. Alors, j'ai une dernière chose à vous dire concernant, vous savez, chaque génération a un devoir moral et intellectuel. Comme à la gagne là. Le diable, tu vois comment une génération. Vous voulez d'origine mais au moins. À quel d'origine à quand pour l'enfant? Para d'origine à quand pour qu'il y ait un façon. Dimson a donc à beaucoup. Mali mɔgɔ b'aw fɛ yan a y'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye dɔ kɛ aw bɛɛ ye a y'a dɔn k'a fɔ ko kuma min bɛ fɔ ko n'an m'a kɛ ko jɔn bɛna k'aw nɔ na o tɛ tiɲɛ u bɛ bɔ Burukinaw ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ni Gabon ni France ni fɔ u bɛna kɛ ani Chinois u bɛna kɛ aw nɔ na koyi u t'a to aw bolo de olu bɛna kun tɛ aw faso ye olu nana u ka nafa dɔ u b'a kɛ. Waati dɔ sera an ka kɛ
waati dɔ sera an ka bɔ kunna k'a fɔ ko fantanden tɛ kɛ fɛn tiɲɛ tɛ fantandenya tɛ ta tiɲɛ fantandenya tɛ fɔlidenya ye fantandenya tɛ kodɔnbalidenya ye fantandenya tɛ yɛrɛdɔnbalidenya ye wa maa si t'i yɛrɛ kɛ fantanden i b'a sɔrɔ i bɔra masa minnu na olu ye fantanden nka ne bɛ sɔn ne ka kɛ fantanden ne yɛrɛ bɛ kɛ fantan ye ne bɛ sa fantanya la o de ye ta tiɲɛ a ye dusu ta denmisɛnw a ka ko dɔ b'aw yɛrɛ sisan a y'a bɔ politiki ko la a ye mali ko bɔ girifu in na a y'a bɔ ɲɔgɔn nini fadenya kumalankolon k'i da ka sunɔgɔ n tɛ fɛn kɛ ne ye nin kalan in kɛ nin diplôme de la fo ne ka nin baara in sɔrɔ ne ye san juridique de kɛ n'i ma kɛ avocat n'i ma kɛ juge n tɛ baara kɛ ne ye F5 de kɛ n'i ma kɛ économiste ye n'i m'o baara sɔrɔ n tɛ baara kɛ ne ye nin kalan in de kɛ fo ne k'o baara sɔrɔ ka bɛɛ kɛ ko fo n ka vesti de don fo n ka karavati de sigi fo n ka sigi VUT kɔnɔ nin tɛ tiɲɛ a ye baara kɛ denmisɛnw a y'a k'aw yɛrɛ ye a y'a fa n'aw baw ta a ye dusu ta a k'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ n'o ye ɲuman ye o nafa bɛ se aw de ma aw bɛ to k'a fɔ ko an faw ma fɛn dilan ka bila yanni k'a fɔ i fa ma fɛn dilan ka bin ye yanni k'a fɔ k'i ba ma fɛn dilan ka bin ye e yɛrɛ bɛ ka jumɛn dilan bi walasa i ka siniɲɛsigi ka bɔ ni IPC mɔgɔw ye wele bila aw ma bi f'aw ka fara ɲɔgɔn ma n bɛ min fɔ a ye yanni ne ka fara aw la ka k'i bɛɛ de la jama caya tɛ barika de tora n'aw kelen-kelenna bɔra bi k'a fɔ ne y'a ta nin na k'a ta n ŋaniya la ne bɛ fɛ ka Mali jɔ yanni ne ka sa ne bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ Mali kɔnɔ ne ka denmisɛnninya la n bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ aw bɛ bɔ aw kelen-kelenna bɛ taa fɔ maa kɛmɛ ɲɛna k'a fɔ ayiwa an ye jɛkulu dɔ sigi bi a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛti dilan ten sa a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali dilan ten a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka waso ni Mali ko ye an ka disi gosi ni Mali ko ye sabu maliyɛn ye waso ko de ye maliyɛn ye dabali de ye maliyɛn kɔrɔta ye maliyɛn tɛ maloya ye bi de mɔgɔ bɛ maloya maliyɛn la aw de bɛ se k'o yɛlɛma bi k'o kuma in kɛ nkalon ye aw de bɛ se k'o yɛlɛma bi k'o kuma in kɛ kuma kɔrɔ ye sabu Mali ye aw de ta ye aw de ye Mali jɔ bɛɛ bɛ taa ka Mali to yen a kana cɛkɔrɔba san 70 ni san 60 bɛ manamanakan min na aw to yen san 10 san 20 aw t'u bɛɛ sara k'aw to yan aw de bɛ yan Mali jɔ Mali y'aw de ta ye a kana maloya a kana siran n'ayez plus peur battez-vous et construisez le Mali merci. Bon, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ professeur bɔra a fɔ cogoya min na mɔgɔ mɔgɔ y'i sigi a kɛnɛ kɔnɔ ka se yan nɔ donc an bɛ foli di aw bɛɛ ma donc j'espère que nin bɛna kɛ formation ye laban comme professeur yɛrɛ kan ka taa Génie ka taa Faransi donc n'a seginna ka na tuguni an bɛna lajɛ ka na ni module wɛrɛ tuguni ka formation kɛ o fɛnɛ kan donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo.